Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala al-habibil bashiril Mustafa. Alhamdulillahi al-qailu fi muhkami tanzilihi kulla as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Summa salatu wassalam ala khairil bariya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi tayyibin. Ambaden TV sirfla la jabao malikono malikokan kawfo ka wale yimando sangani wati aka jemukan mandika na fama ko dine baro jemukan keren do tele sirfla sanfɛ ka aw baro aw ka dine a bɛ se ka faamu cogo min na madola ka wuli ka se dɔnnibaw ma anu ka baro kɛ sangani sanga ka dɔnniba dɔw yɛrɛ bisimila tele sirfla jabala la an ka kuma Allahu Taala ka dine sanuma in kan bi an ka maa welele baro nɔfɛ tugula o de ye an karamɔgɔ ani an ka imamu ye Sidiki Jalo juma misiri Buguni sigida la min bɛ wele ko Medine o kutubakɛlaba don mɔgɔ lakalana don Haut Conseil Islamique silamɛ tɔnw ka faraɲɔgɔn jɛkuluba min bɛ Buguni o diinɛ ko ɲɛmɔgɔya bi ale de bolo an n'ale de bɛna baro kɛ Allahu Taala ka diinɛ sanuman kan baro min ni a nɔfɔlɔ tɛmɛna ni bɛna kɛ sigida filanan ye an karamɔgɔ Imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawara denbaya bɛ di baasi foyi tɛ alhamdulillah Bugunikaw baasi t'u la kalandenw an bɛ Ala tanto kɔri baasi kuma bɛ segin na fiɲɛ bɔ la fɔlɔ alhamdulillah baasi foyi tɛ an bɛ Ala tanto ani sɛgɛn alhamdulillah aw de cɛsiri aba alhamdulillah Jawara alhamdulillah an ka imamu ka foli kɔma seginnen an bɛ tugu an ka baro la baro yɛrɛ min ye diinɛ kɔkolo ye ka da kan ni ale ma dɔn diinɛ dɔnni tɛ yen o de ye Alakira somɔgɔw jɔnw do u jɔyɔrɔ ye mun ye u ni mun ka kan an ye baro kunfɔlɔw tɛmɛna u kan an bɛ baro in nɔfɛ tugu ni min ye halisa ahlu beitiw kira somɔgɔw u jɔyɔrɔ ye mun ye inshallah silamɛw bolo ani silamɛya kɔnɔ inshallah Jawara alhamdulillah an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayh اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين أجل الله فرجهم وفرجنا بهم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي على تنو أكرم وجورا أمي على تنو على مني تنو كاكام أني بركة كاكام مسام باير السبويالا مسام من حكلاتك مسادو كل يوم وهو في شأن دونغو دو أبي الله على كرالا amba deli neman kishila ko jidi danfɛnw lamsamanci kan n'o ye Muhammad Mustafa alayhi salatu wasalam inshallah ala ye min ci rahmatan lil alamin ka kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye inshallah bɛɛ y'a ka hinɛ sɔrɔ a kuma na danfɛn bɛɛ ka nafa kan ala ka nɛma na ka kisi b'a kan n'a so dunke sanumanw inshallah olu minnu tora anw bolo garantiw ye o la an bɛ an sɛmɛ ala la ala de ye bɛnsɛma tigi ye ala k'an bɛn sababa ma i y'a fɔ cogo min na an ka baro bɛ ahlu beitiw ka jɔyɔrɔ kan an ye dɔw fɔ a la ka tɛmɛ ahlu beitiw ye minnu ye an y'o walawala di maaw ma kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ du kɔnɔ mɔgɔ caman b'a kɔnɔ an y'o détails di an tɛna segin an kɔ o la u ka hakɛ minnu b'an kan an ye dɔ fɔ olu la n'o ye wajibi don an kan an k'u kanu i yɛrɛ ye baro daminɛ n'o aya ye sisan qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba Allahu Taala o de fɔ alkɔnɔya kɔnɔ ko kira k'o fɔ an ye ma foyi ɲini aw bolo sara la koyi ciden ala de bɛ n sara nka n ka hakɛ min b'aw kan a ye kɛ n somɔgɔw fɛ donc u kanu ye wajibi an kan limaniya tɛ dafa f'i ka kira somɔgɔw kanu dafalen na ka tɛmɛ i fa kan ka tɛmɛ i ba kan ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan n'o tɛ i ka limaniya a tɛ se ka dafa o kuma kuranaya de b'o jɔ an ye ahlu beitiw ka hakɛ wɛrɛ jumɛn b'an kan an da sera o dɔw ma ka tɛmɛ hakililajigin bolo don pour que an ka don an ka walanda sigida filanan kɔnɔna na o ye jumɛn de ye kira alayhi salatu wasalam a ye bolo sin ninnu de la a ye bolo sin u la k'a fɔ ninnu de ye garanti aw ye donc an jɔra o hadisa kan an bɛna hadisa in ta ka dɔ fɔ o la a nana hadisi jɛlen na hadisi min n'a bɛ wele ko hadisu thaqalayni hadisa yɛrɛ tɔgɔ dara ten ko fɛn giriman fila kofɔli sɔrɔ fɛn giriman fila kofɔli hadisa thaqalayni ye fɛn giriman fila de ye
ala kira neman kisi baya ko taraktu fiikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada ni be gafe sanuma bela Tirmizi ya bua ka sahihu la imam musnad ahmad fana kono a jelen bo kono inshallah kuma in koroyidi ni ye saranganali kande saranganali kan min ni wajibu do silamɛ bɛɛ kan ni ye ni saranganali kan sɔsɔ ka bɔ sira fɛ i ka diinɛ cɛna yasubillah ala kan tangoma amin a ye jumɛn de fɔ ko taraktu fikum thaqalain n ye fɛn fila to aw cɛla o fɛn fila in a fɔlɔ ye ala ka kitabu ye a riwaya nacogo ka ca a b'a fɔ ahaduhuma akbar min al-akhar ko kelen ka bon ni kelen ye min ka bon ye ala ka kitabu ye alkuranɛ alkuranɛ b'an tanga fili ma a ko a filanan o ye nsomɔgɔw ka sira u bɛ min jira aw la nsomɔgɔ minnu fana ko don n'aw y'olu minɛ kuranɛ ni ne somɔgɔw k'aw tɛ fili lan tadillu ba'di abada ni ye hakililatigɛ kumaba de ye ni ye garanti ba de ye naam ni kumakan min filɛ nin ye naam ala kira kisi ni nɛɛma bi a ma naam ale yɛrɛ de ka bilasiralikan ye nin ye ten a balolen ɲɛna a balolen a bɛ komi dutigi ni a kɔrɔla a b'a dɔn fura tɛ saya la fɛn min b'a kɔ a tɛ se k'o gérer a bɛ kɔnɔjɛlenya kan dan bila kɔfɛ maa min b'o sɔsɔ a bɛ komi i y'a balolen sɔsɔ ala ka kisi a ma ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ labatoli ye fɛn saba de ye ya ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli amri minkum mu'minu a ye ala bato a ka tugu kira la kira kɔfɛ a ka ko kalifara minnu na ko bɛ kalifa mɔgɔ minnu na kira tatɔ de y'o yira alayhi salatu wasalam o de bɛ wele ko ahli beiti donc ni hadisa in y'a jɛya an ye garanti fila dɔrɔn de bɛ k'an kisi fili ma kuranɛ ani ala kira somɔgɔ alayhi salatu wasalam o ye hadisa fɔlɔ ye hadisa filanan o bɛ wele ko hadis safinatu nuh pirogue de nuh ka kulun ala kira nɛma kisi ba a ye misali de gosi sabu a bɛ ka mɔgɔ minnu mara mɔgɔ sugu bɛɛ b'a cɛ la dɔw hakili faamu ka surun dɔw bɛ f'i ka a jara olu la ko nin ye kelen ye n'o tɛ n'i y'a f'i da la ko kelen olu t'a faamu dɔw bɛ yen n'i ye kuma fɔ ntalen na olu b'a ye o kuma ala kira ko nɛma kisi ba ye ni hadisi jɛlen nin na k'a fɔ an ɲa ko matala ahli beiti fiikum kasafinati nuh ne kira somɔgɔw u bɛ aw cɛla jɔyɔrɔ min b'u bolo o bɛ komi nuhu ka kulun a y'a fɔ ka jɛ man rakibaha naja mɔgɔ mɔgɔ n'i donna nuhu ka kulun kɔnɔ a balolen olu de kisira o sinon halakili taara fan bɛɛ fɛ mais kisi yɔrɔ ye yɔrɔ kelen jumɛn ye nuhu ka kulun o kɔrɔ ye kisi yɔrɔ tɛ yen aw silamɛw bolo n'aw bɛ arijinɛ kɔni ɲini ka siran jahanama ɲɛ kisi yɔrɔ si tɛ aw la f'aw ka na ne somɔgɔw fɛ ka sɔn u ka kalandenya ma k'u lamɛn ka tugu kɔ olu de bɛ masabu yira aw la o masabu tɛ yen masabu ye mun de ye masabu b'a fɔ ko taasira an b'a fɔ ko maliki ka taasira abu hanifa ka taasira shafi ka taasira anbali ka taasira ninnu si ma sira fɔ mɔgɔ ye maliki kitabu kelen de la ko muwata a t'a kɔnɔ fan si bɛɛ k'a fɔ ko nin ye n ka sira ye maliki yɛrɛ a yɛrɛ ɲini abu hanifa bɛ ten olu bɛɛ yɛrɛ kalan kɛ kira somɔgɔ de bolo olu bɛɛ ye kalan kira ne man kisi bɛ a mɔden an bɛ se k'a fɔ a tulomasama n'o ye Jafar Sɔdiki ye abu hanifa ye san 2 k'a bolo a bɛ taa diinɛ kalan abu hanifa ta Nu'man bolo ko Nu'man a ye kalan kɛ Jafar Sɔdiki de bolo Sayyidina Ali mɔden don an ka alimanba kelen tɔgɔrɔba in a tilalen kalan na Jafar Sɔdiki fɛ a ye kitabu dɔ dilan k'a tɔgɔ da ko lawla sanatani lawla sanatani n ye nin kitabu tɔgɔ da ni n ka san 2 kalan kun tɛ n ma foyi faamu diinɛ la abu hanifa kun bɛ Jafar Sɔdiki ka samara ta a b'a fifa a bɛ a kunkolo jalamugu fɛ a b'i sigi a kan abu hanifa kelen ye abu hanifa kun bɛ fini feere abu hanifa kun ye yugu feerela de ye a bɛ finiw de san a b'a feere an ka taa ni kuma ye o kuma o ye kuma bolobɔlen ko nuhu ka kulun a ko ale somɔgɔw bɛ komi o cogo anw cɛla man takhalafa anha gharqa mɔgɔ mɔgɔ n'i banna ka nuhu ka kulun kɔnɔ i bɛ to ji la o kɔrɔ ye mɔgɔ mɔgɔ n'i banna kira ye ahli beiti minnu yira olu la kunkoloba o ye mɔgɔ 5 ye minnu donna birifini kɔrɔ kira alayhi salatu wasalam imam ali alayhi salam al-hasan alayhi salam al-husayn alayhi salam fatimata zahra al-batul alayhi salam ninnu ye ahlu beitu la patron de ye i da sera fɛn dɔ ma sisan i ko minnu donna birifini kɔrɔ an b'a mɛn ten ko birifini kɔrɔ o ye khamsa ahlu kisa o donna birifini min kɔrɔ kira de ka birifini don kuma dɔ de fɔra bi kɔrɔ a bɛ Bukhari la a bɛ Muslim na a b'a bɛɛ lajɛlen na
kira ye bɔra so kɔnɔ riwayaw ka ca birifini b'a kana sifimanw b'a la a nana dɔrɔn k'i sigi o kuma a y'i sigi yɔrɔ min na Alhasan nana a y'o minɛ a y'a biri o kunna o kɔfɛ Husein nana a y'o minɛ a y'a biri o kunna o kɔfɛ Ali nana a y'o minɛ a y'a biri o kunna o kɔfɛ Fatuma Zahra nana a y'o minɛ a y'a biri o kunna sabu kira ka du Ali ka du a bɛɛ ye du kelen de ye yirido de b'u cɛ a ye yɔrɔ min san Madinɛ a bɛɛ y'ale ka du de ye donc olu de ye ahlu kasa ye minnu donna birifini jukɔrɔ olu ni tɔw tɛ kelen ye kira muso nana Hafsa k'a b'i kunkolo don birifini kɔrɔ kira ye birifini kɔrɔ ta ka Hafsa kunkolo labɔ k'a fɔ ye an tuna la karama e place tɛ yan ye dɛ bonya dɔ b'i bolo nka nin t'i ka dɔwɛrɛ ye dɛ nin t'i ka dɔwɛrɛ ye parce que munna Hafsa jalakira alkuranɛ kɔnɔ imam naam wa in tatuba faqad sagat qulubukuma imam naam an b'a mɛn naam kuma sen fɛ naam ko kira somɔgɔ ma fɔ ko diinɛ de fɔra mais kira yɛrɛ balolen ɲɛna sisan naam a yɛrɛ filɛ ka waleya dɔ kɛ sisan naam ka silamɛ jama to a nɔfɛ naam silamɛw n'u denw k'olu jamakulu to a nɔfɛ naam mais k'a yɛrɛ mɔdenw naam a balimakɛ naam a denmuso naam k'olu de kɛrɛnkɛrɛn ka don birifini kɔrɔ naam kuno dɔ bɛ o la gundo b'a la jawa ala kan bɛ sahaba ma ko ni ala ma nɔrɔ di mɔgɔ ma nɔrɔ t'i la ni ala ma nɔrɔ d'i ma i tɛ nin ko faamu nka n'i ye kuranɛ yɛrɛ filɛ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ ali Ibrahima tɛ yan ali Ibrahima ye jɔn ye minnu tugura Ibrahim na olu kɛrɛnkɛrɛnna fana o Ismaila ni Isaka olu bɛ ali tɔw ɲɛ o ni mɔgɔ min ko ahli beiti ko ma fɔ an b'a fɔ ye de e tɛ kuranɛ dɔn de an b'a fɔ ye i tɛ kuranɛ dɔn i tɛ sunna yɛrɛ dɔn sabu ahli beiti ko an y'o fɔ o aya tɛmɛna ka tɛmɛ an y'a fɔ an ka walanda tɛmɛnen na ala ye minnu sugandi ko n bɛ aw sanuya donc hadisu safinatu nuhu an ka kuma b'o de kan o kuma nuhu ka kulun kira ko la tataqaddamuhum fatuhliku o kɔrɔ a kana fɔ a bɛ bila ne kira somɔgɔ ninnu ɲɛ dɛ n'o ta o bɛ halaki aw tɛ se ka sunna f'olu ye olu de bɛ sunna dɔn aw tɛ se ka f'u ye aw tɛ se ka alikuranɛ f'olu ye kira ko ne mun kisi baya ko aliyun huwa alqur'anu natiq ali de ye kuranɛ ye min bɛ kuma Imam Ali ko de kuranɛ ye min bɛ kuma kuranɛ min bɛ kuma ko de ye Ali ye kuranɛ min dadalen ye min sɛbɛnnen b'an bolo cɛ nana ala kira ɲininka tun alayhi salam ko ya rasulullah hadisna an ashabik kira i ka sahabaw u fɔ n ye dɛ kira ye sahabaw ko fɔ k'u ko fɔ a da ma se Ali ye a ma Ali tɔgɔ fɔ cɛ ko kira ma hadastani an Ali i ma Ali ko fɔ n ye dɛ sabu cɛ nakun kun y'o de ye kira ko ma ne ma nin kisi ba ye لقد سألتني عن أصحابي لو كنت سألتني عن نفسي لما حدثتك عن علي ako chama ina nan ɲininka de ko n ka n jɛɲɔgɔnw ka cogoya f'i ye o de y'a to n ye jɛɲɔgɔn cogo f'i ye mais n'i kun ye ɲininka ko n ka kuma Ali kan n kun bɛ n yɛrɛ de fɔ e ye o kɔrɔ ye ne yɛrɛ de Ali ye ala k'an bɛ sahaba ma o kuma safinatu nuhu kuma damadɔ b'a kɔnɔ hakilima kumabaw don kisi yɔrɔ de ye ahli beitiw ye a ko fana ala tataqaddamuhum a kana bila u ɲɛ an tɛ se ka fɔ an bɛ kuranɛ ɲɛfɔ Ali ye alayhi salam an tɛ se ka ɲɛfɔ k'an b'a ɲɛfɔ Hasan ye k'an b'a ɲɛfɔ Al-Husaini ye an bɛ o misidaku kɛnɛman d'i ma sisan dalilu min b'a jira caman caman k'a fɔ Ali de ye karamɔgɔ ye sahaba bɛɛ y'i bolo d'a kɔ ka sɔn an sɔnna e de ye karamɔgɔ ye Ali an bɛna s'ale ma o tuma kira ye mun tugu la a ko wala tatakhallafu anhum a kana fɔ a bɛ ko wɛrɛ kɛ min bɛ ne somɔgɔw ta fɔ ɲɔgɔngoya dɛ silamɛya baara bɛɛ jɛlen na a kana fɔ aw bɛ ko kɛ min b'olu ta fɔ ɲɔgɔngoya dɛ fatuhliku n'o kɛra aw bɛ halaki a ko wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum a kana fɔ aw b'olu kalan u b'a dɔn ka tɛmɛ aw kan u b'a dɔn ka tɛmɛ aw kan yen dɛ n bɛn'o misali caman de d'i ma an bɛ se ka tile k'o la yan a tɛ ban inshallah ta'ala ala k'an bɛ sahaba ma an ye nin hadisa min fɔ nuhu ka kulun musnadu imam ahmad an bɛ dan ye ahmad ibn hanbali a b'o kɔnɔ a juzu 3 page 17 ni maa min ko k'i bɛ sunna kɔni kɔ imam ahmad hanbali y'a dan ye sunatul muhammadiya ni maa min ko i b'o kɔ mɔgɔ ka sunna jɛlen a jɛlen o kuma musnad imam ahmad ale nana ni nin hadisa in ye n'i y'ale kitabu yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ahli beitiw ka fɛn caman d'i ma a caman a tɔgɔ musnad imam ahmad
a sɔrɔ ka di yan a bɛ sɔrɔ a bɛ fan taw bɛ maktabaw la a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc Jawara baro in ka di kosɛbɛ waati de t'an labɔ quoi o kuma nin ye garantie de ye kisiyɔrɔ tɛ n'olu tɛ sabu kuranɛ faamu ɲuman olu de b'a di n'i ye faamu jugu ta i bɛ halaki kuma in kɔrɔ o de Ala k'an kisi a ma Ala k'an kisi a ma alhamdulillah imam na an y'a fɔ cogo min na an baden tv sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télé sirifila sanfɛ ka wuli ka se dɔnnibaw ma tuma dɔ la ka dɔnnibaa dɔw bisimila an n'u ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan an ka bi maa welelen baro nɔfɛtigiw la o de an ka imamu ye Sidiki Jalo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni Juma Misiri Médine Buguni quartier la min bɛ wele ko Médine o Juma Misiri kutubakɛla don au conseil islamique a diinɛ ko ɲɛnabɔba fɛnɛ Buguni kɔnɔ o kalifalen bɛ ale la o ɲɛmɔgɔya so don an n'a bɛ ka baro kɛ min kan o de ye diinɛ yɛrɛ kɔkolo ye diinɛ se ka taa ka fɛn min to fiyewu n'o ye sirifiw ye Ala kira somɔgɔw u dɔnni u bonyali u ka hakɛ u nɔfɛ tuguni sisan imam i da sera imamu Ali yɛrɛ ma an b'a mɛn mɔgɔw fɛ ten Badara Ali cɛfarin don n'o ye Ali Mankutu tuma dɔ la i tɛ foyi y'a la i b'a fɔ jeli bɔnna i b'a fɔ maa min don a ni ka gɛlɛn i b'a fɔ a tɛ dɔwɛrɛ dɔn kira nɔfɛ ni mɔgɔ faga tɛ bon a tilala k'a ye tuguni e yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ sisan ko dɔnnibaga kun don dɔnni ye min labɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a ka dɔnni ko kan inshallah Ala k'an bɛɛ sama Aliyun huwa waliyul awliya o kɔrɔ ale de ye Ala teriw bɛɛ lajɛlen na sanfɛta o de ye Imam Ali Ala kɛra manto na alayhi salatu wasalam Ali wasɔrɔni dɔnni de a ko saluni qabla an tafquduni a ye ɲininka yanni ka bɔ cɛla a ye ɲininka yanni ka bɔ cɛla Ali a ko a ye ɲininka yanni ka bɔ aw cɛla a ko i k'a dɔn ne de b'a dɔn kuranɛ o aya bi leylin aw naharin aw jabalin unzila aya min jiginna su fɛ n b'a dɔn min jiginna tile fɛ n b'a dɔn min jiginna kulu kuncɛla n b'a dɔn a ye ɲininka yanni ka bɔ cɛla waso tɛ ni ye Ali yɛrɛ ka kuma ni ye Ali ka kuma ye ka tila k'a ye imam nin yɔrɔnin na ka tila k'a ye tuguni maa dɔ fɛnɛ dɔnnibaa don n'a fɛnɛ y'a di gosi n'a ka dɔnni ye dɔ b'o bila waso minan kɔnɔ waso minan tɛ Ala barikada minan don mina shukru jazil wasanazidu shakirin an bɛ barikadabagaw an bɛ olu jidi Ali ma kuma ni waso ye i ka ɲininkali don ko dɔnni fan fɛ an bɛna dɔrɔn kira ko ne ma ni kisi b'a ye hadisi jɛlen na ahli beytiw bɛɛ lajɛlen cɛla kira kɔfɛ ala ra'asihim Imam Ali de bɛna jɔ numéro 1 na ala kira ko ne ma ni kisi b'a ye ana madinatul ilmi wa aliyun babuha aw ila wara madinatul hikma wa aliyun baba kira ko ale ye dɔnni so ye Ali y'a da ye n ye dɔnni so ye Imam Ali y'a don da ye n'i bɛ don du kɔnɔ i bɛ don da de fɛ o kuma dɔnni min bɛ kira la i t'a sɔrɔ f'i ka tɛmɛ Ali fɛ nin ye kumaba de ye a bɛ hadisi bɛɛ jɛlen na k'a fɔ ne kira de ye dɔnni so ye dɔnni so ye Ali y'a da ye ni maa min mago bɛ sokɔnɔfɛn na i bɛ tɛmɛ Ali fɛ nin de ye munafiku bana mais nin fɔli dɔ ma tɛ dɛ fo misidaku ka sɔrɔ a la misidaku in kɔrɔ o ye mun ye wala misidaku ye mun ye ni ne ko sisan n ko Jawara ye cɛfarin ye o dama t'a bɔ ko n ye cɛfarinya kuma de f'i ma mais fo n ka kɛwale dɔ fɔ min b'i ka cɛfarinya sabati o de bɛ wele arabuw fɛ ko misidaku walima shawahidu kira ka Ali Mankutu dɔrɔn t'a bɔ koyi fo acte de kana min bɛ sahabaw bɛɛ lajɛlen da de Seydina Umar ko nin ye Umar ka kuma ye laqad faza aliyun bi sihri rasulillahi ko Ali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye kunnaja sɔrɔ a gagnera ni Ala kira ka buranya ye alayhi salatu wasalam kelen wa ilman bi tanzil a ko Ali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye kunnaja sɔrɔ ni kuranɛ jiginni dɔnni ye wa fiqhan li ta'wil wa kuranɛ yɛrɛ kɔrɔ laɲini faamu a ko Ali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o ye nin ye Umar bin Khattab ka kuma ye Umar ye Ali Mankutu a ye Mankutu nin de fɔ a ma a y'a fɔ a ma a bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ Tarikhul Khulafa lil Imam Suyuti n'i donn'o kɔnɔ i bɛ nin jɛlen sɔrɔ yen donc tuma dɔ an bɛ Umar ko fɔ mais Umar yɛrɛ jɔra a la tiɲɛ yɛrɛ la kira burankɛ in a b'an ɲɛ kuranɛ dɔnni na koyi wa a b'an ɲɛ a kɔrɔ faamu na mɔgɔw bɛ ka Umar yɛrɛ min bila a ka diinɛ
dinɛ cɛfarinya la hakikatan ale de ka mankutu filɛ ali la sabu ali de ye a bɔ ale n'a ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na asuqu hunaka misalan wahidan n bɛna misali wɛrɛ sama ka na n'a ye an k'a dɔn rabitɔ min bɛ bɛna ahlil beiti wal qur'an relation min bɛ kira somɔgɔw ni kuranɛ cɛ olu tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na quoi o relation min bɛ ɲɔgɔn ye kuranɛ yɛrɛ dɔɔnin de ye ni donna imam malik ale ka muwatta kɔnɔ seyidina usman tile la komi waati koronin don an tɛna arabukan fɔ usman tile la muso dɔ furu sirila kalo 6 a jiginna a furu sirila kalo 6 a jiginna u y'a sama ka na n'a ye kiri la usman fɛ usman ko nin furu sirila kɔnɔ kan a ye jɛnɛya de kɛ a ye taa kɛru i bɛ kuma in faamu muso dɔ jiginna a furu sirila kalo 6 a jiginna anw fɛ yan n'o kɛra mun bɛ fɔ an b'a fɔ ko furu sirila kɔnɔ kan o kuma usman y'a ye dɔrɔn a ye kiri tigɛ a ko nin ye jɛnɛya de kɛ a y'a minɛ ka taa kɛru u ye muso minɛ ka taa n'a ye u b'a fɛ ka taa kɛru kuma min u taara n'a ye imam ali nana u ye kuma ɲɛfɔ a ye a ko usman ma laysa zalika alayha a ko usman ye kiri min tigɛ o tɛ muso in kan dɛ k'a fɔ a kan ka kɛru muso in man tɛ ka kɛru a ko usman ma na kuranɛ kɔnɔ n bɛna ɲɛ f'i ye n'an jiginna suratul ahqaf kɔnɔ aya 15 ali y'o fɔ a ye a ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra a ko usman ala ko kuranɛ kɔnɔ muso bi kɔnɔ ta ka taa jigin ka den dabɔ sin na ala ko o bɛɛ jɛlen bi taa bɛn kalo 30 ma a ko usman ma i b'o sɛbɛn kɛrɛfɛ ka bila kalo 30 ye komi 30x k'o sɛbɛn ka bila a bɛ ka mathématique de fɔ a ye tan muso ka kɔnɔ ta n'a jiginna a bɛ sin di den ma fo ka taa dabɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɔnɔmaya hakɛ ni sindi hakɛ k'a bɛɛ bɛ taa bɛn kalo 30 ma usman ko n y'o faamu a ko usman ma na jigin suratul bakara kɔnɔ sabu kuranɛ aya bɛɛ fila de ye mutashabiha ani muhkama a bɛna kalan o yɔrɔ de la a ko bakara kɔnɔ ala taala ko yen wal walidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilayn a ko musow bɛ sin di u denw ma san 2 dafalen kɔnɔ liman arada an yutimma radaa ni maa min b'a fɛ ka sin di den ma k'a dafa i bɛ sin di hakɛ min dan sigilen don o ye san 2 ye a tɛ tɛmɛ o kan nin bɛ suratul bakara kɔnɔ verset 223 a sisan a ko usman ma o kuma 30 mois in o ye jate bɛɛ de ye kɔnɔmaya hakɛ ani sindi hakɛ o ye 30 mois a ko aya filanan in na a ye sindi hakɛ dɔrɔn de fɔ o ye 2 ans ye a ko usman ma san 2 ye kalo joli ye usman ko san 2 ye kalo 24 a kalo 24 e k'o susara k'o tɔrɔhu kɛ ka bɔ kalo 30 la tan 24 mois n'i y'o bɔ 30 mois na a tɔ bɛ to 6 mois ye usman ko subhanallah astaghfirullah a ko n ye mɔgɔ faga ali ko a ma k'i k'a dɔn aqallu muddatul haml 6 ashhur kɔnɔ ka se ka kɛ den ye a ka wolo a la dɔgɔmanin k'o ye kalo 6 de ye kuranɛ bɛ k'an kalan o de la a ko nin aya fila ninnu ye nin dɔ in ye umu ye nin dɔ ye mutashabiha ye nin ye ahlul bait de ka so ye n'aw ma na ne ali ye fɛ aw t'a faamu nin ye misdaku ye terre à terre diɲɛ dɔgɔtɔrɔw ye référence ta ka faamu sɔrɔ nin kɔnɔ k'a dɔn ka fɔ ko ja en réalité grossesse la dɔgɔmanin 6 mois a bɛ se ka balo donc usman ye mɔgɔ bila k'u ka taa muso in nɔfɛ k'u kana kɛru u taara sɔrɔ u ye muso kɛru o kuma fili ye usman sɔrɔ a ye kafara bɔ donc nin ye dɔɔni exemple fitinin ye ka di ma imam ali ani sahabaw cɛla misali wɛrɛw bɛ yen tuma min kira fatura alayhi salatu wasalam problème fɔlɔ jumɛn nana wuli miras tiɲɛ ko est-ce que kiraw tiɲɛ bɛ ta wa u tiɲɛ tɛ ta Khaybara kɛlɛ min kɛra dugukolo caman tun bɛ yen minnu tun ye kira ta ye alayhi salatu wasalam minnu tun dira ma sabu kuranɛ ye nin yɔrɔ fɔ kira ye min kan ka d'a ma o de kosɔn dɔw b'a fɔ ko kira ma sa ka fɛn to yen ne b'a fɔ n k'olu kɔni ziiri dara olu ye quoi ziiri dara ko kira ma sa ka foyi to yen ko so ni bere o ye ziiri de ye quoi il était le plus riche du monde a ka waati la il était le plus riche du monde Mustafa a bɛ fɔtɔ waati mun na 20 empereurs masaya jamana 20 de tun b'a ka mara kɔnɔ o jagaw ye joli ye i bɛna mun ziiri d'an ye ko kira ma sa ka foyi to ko bere n'a ka sokɛ e de ma ɲinini kɛ masaya jamana 20 o de tun bɛ kira ka mara kɔnɔ alayhi salam hala dan o khumusu dɔrɔn ma o khumusu ye ça c'est centaines de milliards a ma sa fantanya ma o ye ziiri kuma de ye donc Fatumata Zahra nana alayhi salam Abubakar fɛ k'an mago bɛ n fa ka tiɲɛ na
Abubakar ma sɔn Umaru faral'a kan a ye Ali wele ka na alayhi salam Ali nan'u ma k'aw ko cogo di Abubakar u y'a sɛbɛn cogo min na Abubakar ko kira ko k'anw ye nabi ɲumanw ye k'an su bila yɔrɔ la an sara yɔrɔ min k'an tiɲɛ tɛ ta hadisa in fana hadisul ahadi do mɔgɔ kelen tɛ sahabaw cɛla min ye kuma in mɛn k'o de la k'a la kali ni Abubakar tɛ n'i y'a ye kitabu kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko Abubakar ko tɛ a bɛ fɔ hadisul ahadi ahadi riwaya hadisi min ni mɔgɔ si ma la kali par exemple seliji ta cogo i bɛ taa sɔrɔ sahaba caman y'a la kali o sun kɛ cogo sahaba caman la kali mais k'a fɔ ko kiraw tiɲɛ tɛ ta mɔgɔ si ma o hadisa in la kali fɔ Abubakar kelen Fatima Zahra min bɛ kira fɛ so kɔnɔ o m'o dɔn Imam Ali min ye dɔnni kankara ye o ma se k'o dɔn mɔgɔ wɛrɛ si ma mɛn fɔ ale kelen Ali ko a ma ko intabihi al-Qur'an a ko i hakili sigi al-Qur'an fɛ wa waritha Suleimanu Dawuda k'i b'o bila min kuranɛ kɔnɔ a fɔra kira ye ko Sulemana a y'a fa Dawuda tiɲɛ ta kelen a ko Zakariya fana y'i bɔgɔ jan Rabbi habli man yarisni Zakariya ko Ala den di yan min tiɲɛ ta olu ye kiraw de ye ko anw ma sisan ko kira ko kiraw tiɲɛ tɛ ta i ko nabi ɲumanw ko k'u tiɲɛ tɛ ta kuranɛ dun y'a fɔ n ye ko Sulemana y'a fa Dawuda tiɲɛ ta Zakariya fana y'i bolo jan Ala den di yan min tiɲɛ ta Abubakar da dira Umar o kalila tak mais ni bɛ kalan an ka madrasaw la ziiri do k'a fɔ mɔgɔw ye a bɛ kuranɛ nasi sɔsɔ donc an bɛ min fɔ Imam Ali ale ka dɔnni ko a tɛ ban kuranɛya dɔ bɛ yen o ye misidakuba ye suratul waqi'a bɛ daminɛ yɔrɔ min na fala uqsim bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun o kɔrɔ n bɛ mahalu shahidu ta quoi a y'a ka jan mɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔ de la Ala y'i kali de Ala ko n bɛ n gali dolow jigin yɔrɔw la o ye kali ye tulon kali tɛ ni Ala Taala fɛ dɛ kaliba don kali in kɔfɛ kuranɛ ye fɛn datugulen de ye fɛn datugulen don maa si tɛ se ka kuran hakili tɛ kuranɛ in faamu sɔrɔ fo mɔgɔ minnu saniyara mais i bɛ nin aya tafsiri min an da ko la yamassuhu illa al-mutahharuna ko ni seliji tɛ mɔgɔ min na ko man ka maga alikuranɛ la o de tɛ kalan an kunna madrasaw la wa est-ce que waati b'an labɔ n ka nin yɔrɔ in kɔrɔ la ayiwa Ala k'an bɛ saba ma sigida tɔ bɛ inshallah ni si sɔrɔla inshallah o tɔ bɛ voilà donc la yamassuhu hunaka farqun bayna al-mass wal-lams lamsu ni masu tɛ kelen ye ni Ala sɔnna ma ni an ye waati wɛrɛ sɔrɔ inshallah sigida wɛrɛ la awɔ an bɛ na da olu la inshallah ka se ka nin walawala Ala k'an bɛ saba ma inshallah taala komi telela baaraw don n'Ala sɔnna ma inshallah waati la ko baasi t'a la ni Ala ye si di inshallah baro tɔ bɛ yen n'Ala sɔnna ma ahlubeti na somɔgɔw inshallah nakɔforo don nakɔforoba don i taamana ka dan yɔrɔ min na siga t'a la a bɛ k'e kɔnɔ ko de y'a dan ye siga t'a la n'i bolila ka dan yɔrɔ min na a bɛ k'e kɔnɔ ko de y'a dan ye kosɛbɛ diinɛ kan ka minɛ yen nin dɔnni kan ka minɛ yen siga t'a la maaya yɛrɛ ɲuman bɛ minɛ yen kosɛbɛ kumakuncɛ kuma la foli kana ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilahi rabbil alamin Ala k'an bɛn sababa ma an fɛ cogo baro in ka di kosɛbɛ waati de tɛ an labɔ an bɛ min résumé k'a fɔ dɔnni ɲininaw ye an ka kalan kɛ an ka kalan ɲini an ka kalan kɛ an ka kalan ɲini an ka jamana in ye tɔrika jamana min ye tɔrika bɛɛ lajɛlen ka bajiw ka dɔnni tayɔrɔ ye alibetiw de a filanan ye jumɛn ye an ka madrasatigiw an b'a ɲini u fɛ u ka kalan programme lajɛ u ka yɛlɛma don a la ziiriw caman de dara anw ye référendum min kɛra diɲɛ fɛn bɛɛ la mais anw fɛ yan kalan référendum ma kɛ o tɛ référendum ye jumɛn ye o ye ka hakiliw jagabɔ fɛn min b'an bolo ka baara kɛ n'a ye est-ce que fili t'a la est-ce que fili t'a la est-ce que o bɛ k'an fɛ yan donc f'an ka ninnu de faamu diinɛ taabolo la bi an bɛ karamɔgɔba minnu ko u bɛɛ ye wasiyaw de to Abu Hanifa fagara cogo min y'a f'i ye a ye kitabu min dilan ko san 2 kalan n'o tɛ o de ye kungo s'a ma Imam Nasa'i ye kitabu dilan k'a tɔgɔ da ko Khasa'is Amiril Mu'minina a y'o dilan dɔrɔn u y'a faga nɔfɛ donc dɔnni tigiw kalan kan ka minɛ yɔrɔ min ni karamɔgɔw ka kalan kira ye minnu yira k'olu de ye karamɔgɔw ye n'olu ka programme n'o bilara kɛrɛfɛ faamu jugu de b'an bolo kuranɛ kɔnɔ o de y'a to khilafu b'an ka fɛn bɛɛ la Ala k'an kisi a ma donc an bɛ lamɛnbagaw fo an bɛ dugawu kɛ an ka kaidu ye n'o ye a Sheikh Usman Sir Madani Hajara ye Ala ka mɛn an ɲɛfɛ ale min ye sababu ɲuman ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na
antenya anja ananga qaidu al-bayti ko no ya Sheikh Muhammad Jabate nabu ko Abu Ja'far anga foli bay ko sebe ani lamma baga bela jeni ka awre barakelaw fu ka bok mala nyani bugul ngaw bela jeni hada wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah ambi ala fu ka wala nyumando ni e fen do baga soro abaruka di jango amega kuma du min kono ala kira ka dudu du mamsa ni kira ka duye baro mamsa ni kira to kola baroe anga imam Sidiki Jallo ka bo Buguni jamia o imam bado kutuba kala bado Buguni sigidala mime wele ko medi ana be ka baro ke minga o de dine ko kuloy ni sigida en flana ni ala e shidi amina nyoko soro sigida werela shukran lakum inshallah ala ka wasa kono